بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحاج مادو سمبد بي السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كرمغو إنيكو أمبا عبد الله أمبا وكذا كوبي تشغودي أمبا لا تنو أبلاي واتي تشغودي واتي malibe ala kala tige bulu awo fema tiende akona gelale ndo ambulo ngambe kan sensen ala ni mugo ba segere mugo ba sababu malibe bogale ina Allahu akbar awo kama Muhammadu mba foyi bismillah ni nana ba mano do kono ma koni juru flem bina kolon kono juru wara de sanati bo awo ntado aba ko mufu mugo ima ni yeni jatemne ni mugo ya ketu mugo de biseka mugo imo nyom bogale akono Allahu akbar odor de do kon ni juru flem bene kolon kono ko fo juguru were juru ko tew mugo ko de do adama de ande talent ni wa ande biseka nyom bogale akono ne gele ayi soro mo ngonde be yebo de segere de gele amani soro ni tiseki yere bo mugo were de biseki bode Allahu akbar kama Muhammadu naam musoba ko de ma ko ni dugutigi ni dugu dembe jeraka bogo ko kana nyineli ke amagara tanadel oche oche abla misali tewa jana te ko du ni jare imangante ka bogo mo mun fe ni o serima iduna tanadol de awo mo mangante ka egosi abla no egosi e kon gado ka fo imagara ko dola imagara maga iye tabalta wama ye kuma fobali ni manga fo yo fo walma ye tanama ko doke note nyamo ko ni anita ngaka ni bunya kaka nga ni ay bebe nyaroki kika saraka de ibla e duna tanama ko do lamne awo lero ko ma manga ke dugu tigi ne ko ba chogola ni dugu lada ni dugu sigi chogodo engo me ko ke kalfati laban awo Allahu akbar kabako ko ke kalfati ako Allahu akbar yawe kuma baye kuma bado de ko ke kalfati la ni ko kalfa mola mina manka abla hotel labande abita ata awo yontante mo bi se ka duguti ka bi se ka di nya ke ma to men nama nyantanchima otenyawo aywa amba ko jene muye ko dugutigi de muso folo ko na no folo dunama ko faratikera mo fam ablay mo tseka ke itseka jega ma sigit tseka mo ke dugutigi walma kabla do mo ko Allahu akbar ablay ina na tugo fenfena dondo ina tugo be fina Allahu akbar min tenya minko dugutigi de muso folo ka furu dunama ni ya furu dunama iko ni nanke duguren doy adon jirikuru mena jila tukutuku sika ke bamay dondo abla ina to be fina kana fa wala sa ko be ke tema ateme sara refe ban o ba kele o ba dogoya o ba amangan dogoya o be sinin kan te fo inyana mina abla yeke do nda fe ban amba ko jeni muri ko ni ko ba chogol ko dugu chama cheso ani son foro jon foro ko o manga fere dunam french muna abla banko la jeke ne ko tienente ko est-ce dinan kanga du soro bamko chamanchela ne ko ba toala kabako akacha la fe bon na ko ni basite iba soro ngana yoro dola ka yoro la iba soro dugutigi re iba soro ko tistika dinan ka soro masarela nga ni di bora ye abla ikra dinan de ni bora ni nana yoro dinan ko chamanche so ani soforo o manga fere dunama mau emuna parce que dondo na ba fo ko duna be ba dondo abe fenyini min be teme akaduna ireka odun e balawdi na anna dirima dondo kuma na mogo be mogola se ko katela fene fembe imena tuku al ni ye yelema ko wolum la ke ba soro mogo haklibi ina tola ni ye kuma na ni donda fe obi kanto kaiwa ke eti korosi note ani na tuko fina de odun e sininkan photo yi ka ebemba na tuko fina ka donc fo yan tout ke bagati ite du andugure ko be kola e manka ye ola ko be kola manka dola eke isigi tuko ni kuma tuko don ni be jamala famuna o be fina Allahu akbar donc dunay de famuna bismillah karamo ne ka Abdoulaye namu
amba wa'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bi jumai je kalo tletani woro samba fla ni mwani kila abla yan shira yere la ala kantle yere la gafo bamudo gafo be amba dam l'indicateur du renouveau ale mum sebe somodana ablay a ko jamana kuntigi asimi ko goita ay tamamin ke mofti kosanna tamay akina flade kumbala kata balo yenkaw balo ko desebe na munun soro ka dondo nyesigi barake uye tele ayrela balo kanga ta yoro munu na ko be dantikela onga mana boye miye anga finitiku kuma nyonyali uke famayi u krefe mire u doye wa akaklan funyina ka galabu kura du ma fanu we dubininge nga balo miyeni na balo ye anna kunte dobre kata mawyoro munu ni tanyabe na ulusro ablay ko jamana kuntigi asimin koita kolonna asimin koita uye ka kabarala guside balo munu ni o dira na ere taro bela jelen fora o balo ye ka yesu la bi uye ka afiri o dison mo ti sugula la akbar abla tejmay de hay amadu ngelembo ala ma do ko ngere do ne mbo kan aywo mi don krengrene no yiri turu sama flani muwa ko min bolo dalendo nyina na ka yiri kuraw turu manla même se ka to malina sigin kokura yiri furo yala oye hectare ba tan ani kononto ani kemen flani bisaba ani sabayi abla mi ye on jamana ida 20 min ko ka nyonyi ba min ka ngake Abidjan ko mali tena ye o ko na de kada ka afo France gusugu mi ansoro andlonendo ko mali tena ye o kene ka amanta ke Eurojan lameni ani fleli mi hôpital du Mali la sigide min be shin to la enfin akay fraudi ani minamunu ni ama barateta ulu ko tushila o yenyumay mi bandawo ani Mokhtar Wani cheba min be ulu surna do nabbi no Mamadou Konate kako ko alena anga famake ka alena olasigi jona ko kada ka nunu maflam munum be nu sagote u ka sigina ko oye sharia kanso salidoy mi ablay ni watina anga lokol de jole munum be koka ani munu kerengrena Algérie oluni Algérie kalande jole chira nyona ko ni ya de Mali kalande jole no lokol de unye étudiant ma saba jogina munu nga jogina re ka jungo sobe ko koina ayu Nouvel Horizon mana Birama Touré mamin be ni ale de Touré unya do robai ni uyu ka nyana tike bay patriarche ale ko ni hira ka fo de mawke de mendo uma même se ka to ne Birama na to tora se adima awa afure dale me yoromina kaburu be yoromina walma ali akulu kunya ke daw den koloka ko oyolu fe ko ibi o terrorisu terrorisu no bimbang bingani ngela jugo no ablay ko o ma ubolo jigide kamimbe ni ministre ni fama ani barkan ni olu jelendo o la menaka kunu we mugo jugo afli ni roma sanaka de Mali douanier ko ni agent do emina amnelendo folon uye ka anyinga dalakana ko kada ka mi chene musuya bingani to kasro muso majenai oyera otanamakula olasa obembi ni watina cheba min bebi ni le be ministre tola ni ministre ko ere keleme malion bolo egele ayebi nu fe ko ere te ay nyafulike kuna fundila ko kan njensene kabini kunu ay nyafulike ako ulunaka dogre te koy kana demendo krenkren la faso la kanati la mauma konga ko oluna kunte terrorisme keleli re ka muguni kisechiula unana demende duma ni mami ye ni kuma info ministre ka dangan no e Joanna Adamson ye ale de ka kuma kerani no belo la fo no segere ko bono ni la o keleke o de do de le soir de Bamako bongo la ni watina kami mbe gati to la koronfe mamuni kise chira ya anyo fo gawa ni menaka
abla mana boy sa ko Mali koni sera ka nanfolo do soro imwa kono kren la a dalu ana ka dalu kolo golonye sefa war milliard bisaba bonyongo abla o taraka di Mali ma même se ka to Mali amahobe musaka bo mununa jamana yere kono o ko kana senasmaya akana sudusala konga Mali be tali min kena ntwan nata abe juruta yoro la yoro mununa akanga juruta nanfolo dafile me yoro mununa ko alaba Mali tena ikan fa jurula tetete yani dondo che o de kuma re kulma ro de ni wati nyini ko nyingali do nasro mais soit de banko ka kuma la ne Mali te sensena aka kalan kana na sigi a sentika kono wa o de nyingali kada nga kulu min be lokol kalam go jolon to la no yesni sibuye aye saranganalike no e ka fode ko alena lerbinani ani shegi nero tetle fla barablaiwa ko ni famo makala du nyina kabe ko la nyinuma uye saranganali min ke kata gerebula aku una sego o matuni je kalot le moi ani wolon la sama fani moi ani kili l'indépendant kenyere musabe kenyere kakuma ni wati na délégation africaine no e frafnaka ci dewnye ani anga gouvernement maw olu ye ñogon soro nkera kunu o ko mi ye Mali aya ñini CEDEAO keleme ka anglone mi ke ka fo ka ñogonye fa angana ye akola akera union Mali ye o kanuni min ke union africaine ale ni CEDEAO u jena ka sigi Mali ka kokna ka laje jinyuma dolena ambe dalu min bambulu ante ka katigele ko ke fen mana fo an Congo an sona ambe ka bela jilen bo adakoro dondon o lasa ni katigele ko mata gele masri CEDEAO ka la yinuna fo ambe tama de la ka fo an ni takiyate ka onda au ka sigili ko mwanta ante yala te ko mi ni obe laba o ya yini fre ko de benke Malima ma famille leon ani nanfulu kola an baraka ɲɔgɔnw an ko kɛ ɲɔgɔn fɛ kada kan kalata min kele k'i kunda an kan an musakan tan tɛ an na sa doni kɔrɔ wa o fana ye ɲininkali dɔ ye covid-19 ma nani alu garijɛgɛra la kokura dɛ ma 7 olu kɛnɛyara mɛ saya ko kuma o kɔni o t'a la gawo nin ye cɛ dɔ ye u ye a ka nanfolo ka firi a disi kan ka a ka nanfolo bɛɛ lajɛlen kurukara fɛn fɛn kun b'a kun a minɛ a bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 2 bɔɲɔngo la nin ye taji feerela de ye munikisɛtigiw nana min nɔfɛ nin kɛra araba juillet kalo tile 14 gawo minnu ye nin nanfolo in minɛ a la ka tila ka marifa jɔ a disi la ko u tilalu ka baara la u tɛmɛna n'u sen 2 ye e ko ma kɛ Ablaye gouverneur min bɛ Kayi Fransi dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ minnu bɛ Fransi malien minnu sigilen bɛ Fransi n'an k'a ma ko francilien Montreuil a taara olu kuma ɲɔgɔnya ka d'a kan olu jɔyɔrɔ ka bon Kayi ka ɲɛ t'a la bi dɛ. Siga t'o la. Le républicain. Cɛba min ne o ye Dr Ibrahim Sangoye n'ale ye président observatoire pour les élections à la bonne gouvernance au Mali kɛlɛta ko ani mara kɛko ɲuman an fɛ yan ale kun ye maa ye min welela républicain sɛbɛnnikɛlaw fɛ a ko parti politiques an y'olu ye ka armée wele a kana fanga ta ko o min ye nin ye ni parti politiques yɛrɛ ka wele kɛra ko a ye na fanga ta o b'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ dɛsɛra ko nka n'i y'an ka sariyankisɛba yɛrɛ lajɛ an ka sariyankisɛba ma jɛ ne nin ye wa démocratie yɛrɛ o kɛlɛ bɛ kɛ jamanadenw fɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni armée weleli ye o fana kuma fɔra min ye bourse lɔkɔlidenw ka tɔnɔmɔɲɔ ye min bɛ di u ma kalo o kalo o faamaw y'u senna sumaya o sarali la lɔkɔlidenw bɛ muruti sira la a bɛ taa kɛ laban mɔgɔ fɛn fɛn ma mɔgɔ ma kɛ ala ye ka o dɔn le combat kɛlɛ bɛ don kuma na OMVH ani sira ko a bɛ komi olu tulen don ɲɔgɔn na o fɔlen don ɲɔgɔn kɔ pɛntiri ko la logement sociaux 30 olu ko olu olu pentiri olu ka pentirili sefa wari miliyari 1 ani miliyɔn 400 bɔɲɔngo o de ye ɲininkali ye ko kɛr'o la wa
So bisa ba? Peintre milliard. 1 milliard 400 millions de francs CFA. Akuma so jora jori. Awde kuma re. Amana ta fofana. Amana ta fofana na sente mayi. Akor d'Alger. Awako akanga ta kabla kerefe doñ. Ko kada kan ni ya kono ko laje ma fenfen sera ki munyun ka sabali ka kala i ferema ke ba ye ka fo ananga sera ki se ba abla ko be ngon kan so akuma ba mi colonel Goitai ni ale dia anga masakei ka la ruti mede ko kada ka ani makoro uye ngon soro nga uye ngon soro wa aka la ay kuma mfo la rukana yo time akatime Mali d'aujourd'hui mana aywa ko U17 Mali ntolachilaw U17 u kele ka kunaja soro asanani yeninye Gabon U17 demsew alsa u ka hakeu famaw deselembe ka ijo ujoro la fa nunun labana depuis bega wadi nunun labana ka sebeninge kata anga masakema na yazimi Goitai ka dantekelike de gumumbe uka PDG Koron ne oki ase PDG nye Mamadou Chenin Konate ko ko kada ka ami ijo ajoro erela aye filina ko ke mini sharama jenai oko akoni ajalakilendo wa kanga kasoke nga kaso mindo ni suicide do kalo woro ni ayera tanamakola tukuni ko basro amasadi mimbe malitu wala konakiri ko mais Madou Keita ni odo kunye na kotigi fleur sonaye oka o blali la sigili boloma ambassade mbe Mali wala Moribo Traoré akoko ni koni kuma koni te kuma te ko rem ko kangi iski minkuna ko do rono boro ta ko na fateni kuma ina aywa BDM o kuma fora akay yodo daile ko kuratu kunu Dakar Sénégal Ablay Ibrahim Kamara président du MR ako Mali magobe sien la jamana de nyanama eredla ani président ni magobe jamana ko miriba alla konga mi makote ka ika ko bela jelembe adufa konna irema Ablay ni réseau international de trafic de stupéfiants nyanama ni feu OCS awako aye cannabis kilo kele ani gram keme fla ani kononton aye o mene dola o ko kumbe fe ka donu en fait o terrain o boto kurani kundo Ghana Mali aujourd'hui ayo tubarikal Karamako Mahamadou Bamako bamanyare wati dola matseka ibla yerama ni edem sey ni bi blanju ko blaya juga kola ko fama be mine utane brigade de mesla ubi somogo wele ubi nyangini isomogo worisara ko okono tison bloqué ko donc yalla nay ko kolon la imma itse ko ke kanama ni o ke ni ci korba mi ladi fanga bi lamine ko c'est ça dem sambu ko mu kaduye ulangolombu yalla mo be hagato fini retula ko mu kadu boke neni jugu boke police tu mine ma korba tu korofu o be kay c'est ça weche aflana bagan bejambla iyarama matiko mati koroshi juruti kana imene de vita furiella ni dogu nge furiella ni mama na nyini ni bagan mun sega dum ko bo kandigata di warabaso waroma ko ni bagan mun musega dum ni o kandige utane kaso bombala ko tumbike o kumbeke amuno tekeza Ablay ko machenwa mara tugo machenwa Allah akbar yirma bla o de kelime ka sansoro mo shi mako fuite fena Allah akbar tigite fufu la tugna Ablay o de ku chenire note ni jamana yi kla yoro chamani ni ko kalfara yoro munna be kanki haklito e ka marala e ka kalfatu wala nga Ablay ko kele brisa nyami marate wa mo shi mako te kulatu nam o de fleni kana an ye nin kene kan marate fangare fangala bon anne fanga be fangala mogo de mago te kula tuguni non folo ma fo ni fanga ko sere boy ku jama bo abe bo c'est ça nous ayi c'est ça
sira a tɛ ɲini ka sira yɛrɛ bɔ mɔgɔ kun cɛ ma. Kuma banna. Bɛɛ b'i yɛrɛ sago la. Dumbiya. An b'a jite. Kanbɛ. Inchallah.